k'a dɔn k'a fɔ sura Bamanci o surula san kan nɛgɛ kaɲa 20 tanga 15 u nana an ka commissariat de police ka bɛn a kan. La hawla. Daba parce que maa ninnu yɛlɛmabolo ka ca. U ye i ka dɔn k'a fɔ bila mobili min taara bila commissariat fɛ. N'u taara n'o moto in ye mobili ye. Donc u y'o mobili de kɛ ka mɔgɔninfinw hakili suɲɛ. Mobili in talen a ka ca ni kalo 2 ye a b'u bolo. Donc u y'o mobili ne ta ka na san funu. Ani pick-up 2 o fara mobili dɔ in kan. Ka na don commissariat kɔnɔ daba u selen u bɛ mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔn bɔ. U sina ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔ dɔrɔn k'i ɲɛsin commissariat ma dɔrɔn k'i sura kan ni kisɛ ye. O y'i sura kan ni kisɛ ye ka o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ ninnu olu fana kun ye labɛnw ta mais labɛn ma se ka kɔ ka kɛɲɛ ni ninnu ka labɛn min kun b'u bolo. Mais kɔfɛ u nana don commissariat kɔnɔ ka commissariat kɔnɔ u y'a jeni ka taa ni mobili 2 ye n'o ye an ka san poliso mobili 2 ye. Donc u bɔlen kɔ yen u ka sɔrɔ ka taa escadron na ka taa o yɔrɔ fana jeni kɛ ka tiɲɛli kɛ dégâts matériels kɔnɔ a bonyana kosɛbɛ ani fana u taara n'o mobili dɔ fana ye. Mais daba a bɛɛ kɛra sababuya min na sabula kunun san courant kun tɛ yan. Parce que courant ko de y'a to dibi donna et puis san kun b'a fɛ ka na san ma se ka na dibi donna kosɛbɛ. Bon mɔgɔ kun tɛ mɔgɔ dɔn k'a faranfasiya. Donc ninnu nalen cogo min na dugu kɔnɔ a ye dugu kɔni sogola kunun parce que bɛɛ taar'i da ka sɔn ka kɔn nɛgɛ kaɲa 21 ye parce que o y'a sɔrɔ bɛɛ sirannen don. Bɛɛ kun b'i yɛrɛ ɲinina. Mais daba an bɛ min fɔ sangadenw ye u k'u kɔfilɛ san na vraiment carburant ko la bi ni diyelen kun bɛ ninnu kun se ka don dugu kɔnɔ parce que carburant min kun bɛ san groupe kɔnɔ kunun o carburant de banna o dibi donna. Donc o dibi min donna u y'u profité o de fɛ ka sin ka na tiɲɛli kɛ kunun nka buna adamaden mɔgɔ ni ma to a la an bɛ ala barikada mɔgɔ ni ma to a la wa k'a fɔ ko jugu ko jugu fana kɛra o ma to a la mais n bɛ n to radio jɛkafɔ kan ka welewele da kɛ ka se sangaden bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔfɛ u bɛɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa san bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo min na ka na san fɛngɛ énergie arabita ye. Voilà, o welewele da kan de kun bɛ n bolo k'a lase bɛɛ ma ni ɲininkali b'i bolo. Oui, Aba, mais c'est à dire min mɛnɛ dabali ban i ko u nana mobili min na o mobili kun dununnen don sabula mobili in delila ka minɛ san polisiso yɛrɛ de la o tɛ wa. Bon ninnu nana da cogo min na daba u kun ka gɛlɛ dɔɔnin parce que u ye labɛnw kɛ kabi u nana bilasira de fɛ u ye labɛnw kɛ ka kɛɲɛ ni o yɔrɔ de ka na don dibiɲɛ na bon dibiɲɛ la et puis u nana ni mobili ka mɔgɔninfin hakili suɲɛ parce que n'i ye commissariat de bila n'i y'o sɛbɛnɛ mobili kan a tɛ k'i kɔnɔ ko policiw don wa. Oui, justement c'est là où le bas blesse parce que en matière de guerre an bɛ kɛlɛ de la parce que hali n'i y'a sɛbɛn a kan ko Asimi Goïta ka mobili ye nin ye tu dois i kan k'a sɛgɛsɛgɛ yan'a ka don. On est en guerre là parce que sɛgɛsɛgɛli tɛ foyi bali o. Là, il y a eu, franchement, je ne peux pas dire que c'est un gars. Mais on a autoroute de cas. Oui, Abba. On a autoroute de cas. Donc, c'était un peu difficile au commissariat ou des personnes de bien comprendre qu'à Foko commissaire mobilité, quoi. C'est ça. Voilà. Ayiwa Aba i k'a dɔn dugu jɛfuradama sisan cɛ lakana tigilamaw ye mun kɛ yalima u y'u nɔbɔ wa yalima minɛni kɛra walima parce que nin fana tɛ se ka kɛ ni complicité t'a la. Bon daba complicité ko kuma kɔni an tɛmɛn'o kan ka ban o parce que ninnu yɛrɛ a fɔra ala ka hinɛ Amadu la Amadu ko ninnu ka n'u ka carburant banna u bɛ carburant bɔmi n'u ka moto tulu banna u bɛ moto tulu bɔmi. N'u ka pine tiɲɛna u bɛ pine bɔ min Amadu y'o fɔ an ye mais a b'a bɔ a bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw de dɔ bolo ka taa d'u ma o de kama gouverneur ye an kun bɔra an bɛ yala yala de la sa gouverneur ye kangari gɛlɛn da bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ i bɛ baara in na i k'a dabila parce que ko bamananw ko ni bangera dumutulu la gɛrɛ bɛ kɛ muntulu la siga t'o la donc o muntulu min n'a sɛnɛ o ka ban
an k'an janto an yɛrɛ la gouverneur kɔni a ye kangari gɛlɛn da ayiwa cɛfini tabaw fana ye bi parce que an taara commissariat a ye kangari gɛlɛn da ye an taara gendarmerie fana escadron na a ye kangari gɛlɛn da u bɛɛ lajɛlen ye ani an ka régiment 23e régiment motorisé min bɛ yan voilà n tun bɛ n'i ɲininka o de la yalima voilà surasi kɔsɛn na i y'a jira an na k'a fɔ surasi kankura dɔ kɛra san kɔsɛn na e kun y'a fɔ ko kankura dɔ dayɛlɛla san yalima olu bɔra a kalama yalima olu ka apport kɛra jumɛn ye bien sûr kankura dayɛlɛ colonel min bɛ yen colonel Ouattara ale ka cɛw fana u bɔra ka mɔmɔli kɛ awa sura mais o y'a sɔrɔ ninnu kɔni taara ni u taara parce que u ye bolimafɛn mun ta dɔw yɛrɛ kun pine sɔgɔlen don u taara ka t'o pine changer ka pine wɛrɛ don ka tɛmɛ n'u yɛrɛ mais kan ka jan dugu la dɔɔni parce que kan bɛ taa jusqu'à 3 à 5 kilomètres bon kan mɔgɔw kɔni bɔra n y'o de fɔ olu kɔni ye mɔmɔni kɛ sura awa u ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni maa ninnu ayiwa